Bonjour. Bonjour kuru. Awala kama samtu nga jige sa. Wallahi Ibrahim ni sa kula jion ki bonjour wa. Wallahi. Kuma ta fo aflane miya. Ka ta fo kun koni tin. Asamani ni bonjour e ti mo jini mere jini. If ma mi sore le sa pas ni ka. Wallahi. Même kuma sugi. O miya pa sabla e na. Muso ka ngani kere. E ti ba ko tor bi ya na ko ke. O e mo ko jini mo. Fin galamana chinyona dro ebe bokato fitiri ga donya fin galamana chinyona ta fitiri ga lo moni adin tane abota we na afiga kama shiri wallahi ala Nebo. Awo nangi nyinyo. Meo. Ni e ko gena ne ma fontir ga yin ebe fene ga fontir ni. Donc ni ko kila sane ka to ngena ni yin ni kena mache ebe ta fitiri ngena e bloke ta fu minu ngena ko yi nya o li jumbi olu kele ne bladoni ki ga ko ta ka yala na ndu ko ibara ibita fitiri no de problème na ni ba ika kuma de fo kana ne to na kuma kana ndu ya so tem se ka ta fu ngena o yumi bita ko bita ne teri fen ne hawala joga fo ngena ke bozore afo ko ne adu don me abonanto wallahi eni muflado adena do boze je ka ko ne musubu tete na Iklala. Acha mi ni iklala. makla ala madame ne folo Apo ni iklala ma ba. sele biena fene ka faraka wallahi ni signa no more kan be ngam no so ni tan so Awa. Tagi i ne bali takallani. katagaria ne sera ka fono e bolo ne biano ne be ni kama ne tiya ni kama kuya ya famwa ne biano dengene ni kama wallahi no fite ne bi ko lu wata ani alman black and white billahi din ko flela ali man alami no wole kana ni ne ko fle pozo le ka ko mo kutuna mo Be ku woni. o ere ku we O bere ku. Wani jatu to ka ta yi shi ne ko gena ma funyana. chaba ko na kishiga Kana nan dogare. bi dogaya ina figi no digle te se ka mo re na bi jahin ko Na wate niere alfon mara ko furla. E na fura I furu so ke kligi buru ja so na lani. Konni e ma bo ko ti ku mo fo itirga na puru ya kli be se la pe ba ke to ni. Ni ko ga ne dali shi ne ba fo. We ifene ga changer. Ne ta de na figa ne ba ga dro puru duni men ku na dro a bon ku na. Gafu. an so Eres sira. bashite Sumo. Bashite. Ba. Nere kumbe feki. Ye wule ke nyini ngakuma lola me ala masega kitina ka nai. Ile ngase ki. madola o kuma jume Ulu nandalen so no global la kini ndom so kelela. Foka fangala ta ko be boala. Me makuma in tabulo fam kosobe. Me feka do fo ya la do ni wa. o kuma do kom sama sentia Bon. Me anyi. Na maseka kuma kan jolo. Full phone yana. so fen na tinyo na an ne do kom so ni ngana no asoro ni Sofia be midi ni avec tashi wana bi sinu ya gashido ka bi teriya gashido Sofia manga tan ne do ko ni fangala ni ene ra nyini ne ba fongu ne do kom so ale do kom so na e ko kila ni ma beima sali ka tan e fangala na tene mai ka ne fonu yana am solution soro ko ina tugumna anga ko solution na ale mo kere est-ce que la ko ga ta Na chenre le to ke tay. ne sene ya décidé domina atar ne do kom so fangala fo na to dima ni ne so bien haramadi ya fane ne pe ante ji ke no tike wa me kuma tele fiena fene iko la sama na sila dron ka do ne ba di kono wallahi fene kana fangala Awa. Ega sabali. E bala ka fo ko ni Sofia doni ga 18 ko na la. E fene betana e fangala. O iga dura de yo. Nere bulo ko maseni ma ere. Abu ko sama sama woni ngon tata. Ni maseni ma. Ibaro me mi fiya. Sofia ne do kom so blala nyokona. Ntara fangala. Ne bolo ya ke jogo. Ne bolo ya ke jogo.
ala k'an kisi kan ne bolo o y'a kɛcogo ye ala k'an kisi kan ni ninnu fila nana kɛrɛ ka joli bɔ ɲɔgɔn na sisan hali n'u taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw tɛna sɔn ka maga u la cogoya si la tant que fanga ma na dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ de ko fanga bon n'u dun taara fanga la fanga bɛ tila k'u fila bɛɛ ɲɛgi yen tuguni parce que u ye ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye n t'a dɔn ne bɛ k'an faamu bon ni mentalité de b'an na dugu in kɔnɔna na yan k'a fɔ ko ni n ka mɔgɔ sera ɲɔgɔn ma n'an sera fanga la o y'an ka hadamadenya bannen fanga bɛ yan anw de kama o ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma n t'a dɔn ne bɛ k'an faamu awɔ n bɛ faamuya voilà nka o n'a ta bɛɛ Sofia kun kan ka se ne ma fɔlɔ k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ne ye faamu e ka mankan kunbɛn ye parce que Sofia ne ye faamu e ka nin kuma in kunbɛn parce que Sofia de kun kan ka wuli ka se e ma ka kuma ɲɛfɛ ɲɛna awa i b'a dɔn ko ni mɔgɔ dusu bɔra hakili bɛ fiyɛ de yan ni adamaden dusu bɔra a bɛ ko dɔw kɛ kɔfɛ a bɛ tila ka segin ka nimisa ne bɛ min ɲini e fɛ e k'i bolo da e dusu kan e ka sabali ni ka kɛ ji bɔnnen ye i ni Sofia bɛ cogoya min na a ka segin ten an ka tɛmɛ ni ko ye o ye ne hakilina ye n y'a faamuya ne bɛ ten tɔ i y'a faamu awɔ n y'a faamuya diyara n ye kojugu ayiwa ne bɛ taa baarayɔrɔ la fɔlɔ ok ne yɛrɛ bɛ siran ɲɛ ayiwa ala ka tile ɲuman ban cɛ ala ka masa m'i deli yɛrɛ de quoi mun bɛ yen nɔ dɔrɔn fɔ ne ɲɛna quoi e bɛ se ka mɔgɔ balikuba la jɔ kare kɔnɔ tan tɔgɔ ni cincin fɔli la nka tɛmɛ ça veut dire quoi mun bɛ yen nɔ a fɔ dɔrɔn cɛ ci wɛrɛ bɛ ne la koyi ou bien. non Boso dɛ ne tuma min bɛ e fila ka teliya la Boso ne kun bɛ ko da i muso kan n bɛ ko da kan ala bɛ min kɛ na ne t'o dɔn nka ne yɛrɛ ne bɛ ko min da kan walayi diɲɛ b'a lakali k'a yira cogo ne muso mun e ci mun fɔ ne kɛ e ma ko ka ci f'a ɲɛna ko mun tɛmɛna anw ɲɔgɔn cɛ n y'a wele ka ci f'a ɲɛna a sinna ka kule tɛ ka diɲɛ jɔ ne la ten o ka kan tilala mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn e kɔni ye ko min kɛ n tɛ kosɛbɛ cogo di non ne y'i bila de mun fɔ ma i ka ci fɔ muso ye sutura kɔnɔna la ne taar'o la jɔ kare kɔnɔna la ka ci fɔ yen nɔ cɛ n'o fana ye mun y'i la i y'o san dɛ e kɔni ma dɔn k'a fɔ aw kɔni aw ye muso sugu min ye n'i b'o kɛlɛ o b'a sɔrɔ a b'o kɛlɛ cɛ ni mɔgɔ y'i bila ka mɔgɔ ɲuman ci la ni ne k'i ma karisa kuma min ne muso ɲɔgɔn cɛla la normalement e kun kan ka aw ka sɔrɔ so de ka kuma a fɛ e man ka lajɔ kare kɔnɔ k'a fɔ ko wa k'i bɛ kuma fɛ o sɔgɔ aw tɛ bilen e ye ne yɛrɛ de bɛ est ce que an fuma tiɲɛ la ni fana ye nin ko min kɛ nin ma diya ne yɛrɛ Boso nin tɛ teriya kɛ cogo ye quoi awɔ ne ye kumakan ya mais e fana ka fɛn na cogo di Boso ye mɔgɔ lankolon de n'i bɛ mɔgɔ lankolon ɲini walayi n'i tɛmɛna Boso kan i t'a sɔrɔ mɔgɔ lankolon bɔ n da la est ce que ka kɛ ne a ka ɲi o kuma man bo dun fo walibo n t'o ye sa e tɛ ne de don aw min sɔrɔ ka ɲɛ